Mali Bamada. Bamako ana lamene cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Bɔkari Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni balan kan kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 nka tarata o tarata Bɔkari an bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kan min ye magwankɛla n'o ye Kalimuta baw ye olu ka wuli ka jɔ olu tilaliw ka baara la Bɔkari an b'a salolu nɔfɛ ni k'a lasugandi a la kumabaw Bɔkari an b'o ta min ka di jamanadenw ye ni k'an da don o la nka baara in min ka di jamanadenw ye o tɛ dɛ min bɛ jamana kunkan o bɛɛ de b'a la o bɛɛ de b'a la an bɛ fɛn dɔw kala o man d'u ye dɛ a bɛ faamuyali ka sɔrɔ i bɛ min dɔn dɛ dɔ man di dɔ ye o ka di dɔ ye kana sigi o don fɛn bɛɛ tɛ se ka diya hadamaden kelen Bɔkari Tarawele baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmaden na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo Bɔkari Tarawele Bɔ Jabate an ye bi kunnafoni tigiw ye da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔni bɛɛ i ko cogo di k'a fɔ Jibi ye a ka fiɲɛ bɔ Bɔ Jabate jɔn ko ala wasolo folikɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo y'a tɔ nin b'i yɛrɛ la koyi mais comment asika suka jaabi se dɔn na koyi an y'o di Buguninga ye ma sisan n'o tɛ kɔni o kun b'an ka mara kɔnɔ a bala fɔ Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don l'indicateur de renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ sɔgɔmada in na a tɔgɔ ko Seydou Jara Jarakɛ a ko e sigi Bɔkari min ye ni tosira tɔ ye an ka guwan Bɔkari an ta Bɔkari a laban ye boli ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari a ko min ye affaire EDMSA Bɔkari dongo don dɔɔni de bɛ fɔrifɔra dossier la nin ko in a tɔ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye ŋanamu Bɔkari min ye dungo juguya ye min ye EDMSA ale ka baara kɛ nafolo la Bɔkari b'a ye k'a fɔ jalakiw a cayalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni jateminɛ olu de kɛra ni ka bolo ta ka da maa dɔw kan Bɔkari ni k'olu ɲininka juwakun 2 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲa min kɔ Bɔkari a kɛra kasolataga ye sabu min ye kunun tɛnɛ n'o de bɛnna kalo in tile 22 ma Bɔkari min ye mandat de dépôt ye n'o fɔra ka bɔ man di sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye cour suprême ye Bɔkari b'a ye k'a fɔ o ɲɛmaw ye dossier minɛ k'a lajɛ Bɔkari b'a ye k'a fɔ pôle économie maaw ka tile 15 sigi kɔfɛ Bɔkari min kɔni ye dossier k'a kɔnɔna lajɛ maa minnu welela k'u ɲininka ɲininkali kun fɔlɔ kɛra ɲininkali bannen Bɔkari u y'a ye k'a fɔ nin ko in Bɔkari a tɛna ban sisan o tuma min ye maa minnu welela Bɔkari u ka taa kasobonba kɔnɔ yan'a ko tɔ ɲɛ bɛ dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min yamaruyala ka taa kasobonba la kunun Bɔkari tulo kɛrɛbɔ sigi Lamini Seydou Tarawele ministre de la justice ministre de l'énergie kɔrɔ Bɔkari b'a ye k'a fɔ ale welela Bɔkari nin ko in na Bɔkari b'a ye k'a fɔ ale bɛ kaso la bi Bɔkari Lamini Seydou kɔfɛ a ko min ye EDMSA ye ale ɲɛmaakɔrɔ 2 Bɔkari u 2 si tigɛ tɛ baara la u ye EDMSA ɲɛmaaya kɛ Umaru Jara Baru kolontigi ale welela Bɔkari a bɛ kasobonba kɔnɔ nin waati la sɛbɛnnikɛla ko min ye Kureshi Konare Bɔkari ale fana EDM ɲɛmaaya kɛ a bɛ kasobonba la nin waati la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i y'a lajɛ min y'u ka ɲɛmaaba 3 wɛrɛ bɛ yen wele bilala olu fana ma Bɔkari olu fana bɛ kaso kɔnɔ nin waati la n'o ye chef du département contrat ye Bɔkari EDMSA Mamadou Sidibe a bɛ kaso la nin waati la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye directeur des productions kɔrɔlen min ye Ousmane Traoré Bɔkari a bɛ kaso la nin waati la Joseph Tera Bɔkari b'a ye k'a fɔ a bɛ kaso la nin waati la n'o ye département juridique ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ex directeur administratif ye Bɔkari est financier conseil actuel directeur général ye Bɔkari b'a ye k'a fɔ ale ni min ye communication ɲɛmaaya ye o bɛ maa min bolo a min na ɲani Bɔkari k'a fana bɛ kaso la sɛbɛnnikɛla ko min ye ni kasokɔnɔsigi sɔrɔla fɛn min fɛ Bɔkari o de ye min ye énergie du Mali ye Bɔkari ale bɛ ministre min ka danganiya kɔnɔ n'o ye ministre de l'énergie et de l'eau ye maa min bɛ bi Bɔkari o de ye Kamara ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye Bintu Kamara ale de ye plainte kɛ Bɔkari plainte min a daminɛna min na i tulo kɛrɛbɔ sigi min ye citerne 59 o tuma k'olu ɲɛma tununa Bɔkari ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele citerne 59 dossier taara Bɔkari ni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ko wɛrɛ taara bɔ kɔnɔ min ka girin n'o ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye groupe électrogène ye o 27 jamanakuntigi tun ye yamaruya di ko k'o san
bakari groupe nunu asana contrat mina min ye société mun dadona kula bakari nafolo min bora ka do ala bakari asana yoro mina yoro mun tun fora la ka shima ka keto la kikala sebenikala ko bakari joni tigano be ni ko inna joni da be ni ko inna bakari baye ka fasika sekali konna la min ye cour suprême yaye ka fo ni ko in akono ka dun ko sobe bakari min ye mamunu tumeni barena o yu bela jele mina ni ku bla kasola sebenikala ko ako min ye kiriye bakari ni ala sona ma mi ko ni marsikalo kle nani ye bakari ni groupe électrogène ko a kiribi daile bakari bela jele ki ni yoro fo ni ko inna min be min don min kera min yana min ye min ke be kitanya fo sebenikala ko o de ba to bakari mamunu jalakira u be ko ku je bakari ku horonya sebenikala yira ka fo jatemino de ato mamunu minana ni watila non ta ma fo ku ya ta de wari de tununa ngana mun kera nyema do de tumbe sebenikala ko nyema munun be bakari ni min yira ko ki je ni min yi fela ta fo ko ketgola bakari ebe labla bitika dimbala nga na fora ka jo mamina no ye ngana mun ye bakari jalati mu taraki segare ba wari sega nona ako mali bilama bakari jamana ka droma kila tito mashila ni ya ta chaw bakari ba bla chaw kuna fili filani ye anye mimbo indicateur de renouveau kono Seydou Jara ale ka sebeni do indicateur de renouveau ka fara Seydou Jara ka amu bela jele ko te boje bate fami be sega manifin kunu kana so ka nende ila ki no ni yentega do ni sebambe bo sebambe ko ma ko les patriotes Abdurrahman Baba Kuyate ale tara munumunu salo ke daga gunga a seginani fami yamena ndado odla ni ya taka laje baragela mununu lube koma taxi kono koma taxi SA anga finingla izini mi na kun datugula barakela bakele ani kemesaba nunun bela jele kumbe bara chômage la we baye ko sada ina mi anga chama fanga nyamawi we ningura fie koma taxi machine ku larawe pièce be mi nje ka to pièce kuranyi ni je fa wora fe kana nowe mi koma taxi ka wuli ka jo aseka ni ya taka allaje je kalot l'état ani saba en 2023 ibaye ka fo mi chama fanga nyamai colonel Asim Goita ale de tara ni gata koyi ni gata delali baro ka belajile ni ka sigi singa wani ye allaje adoni ngama belajile ku nuso jaledo belajile ni munyumaya benyona wani ya laje an belajile ya jira ka fo anjigi sigina alna sorola fini no bo jamana ko ka do jamana kono na no lub desela be mi ko ma taxi o be segi jo anjigi koro ga barakela o ko ni ya me nyema ko koma de bila barakela o ulu ko ni be kulela ambe doni ko bi wa oni ni donki borot la mo ka jegulu no union des journalistes reporters au Mali no lulde nyoaye yemunu salo ke izini gonnana barakela ko ni ya jira ka fo gele be uka mi ye barakela do no isa dawye ale ya jira ka fo koma taxi na delali na kera here ni badeni tare ko bibi na bela jile kame ki tege bla idda kuna ni ka ki bawu barakela kanga bla magama mi ngono akanga bla mna mi ngono ani hage mi ngaga ko ni o keme majaye barada ingonnana no koma taxi SA segu o fana bale goy ibaye fana ka fo ma wara be no ye syndicaliste o ye barakela ka lafsal ton jekulu mado e no ye chamo trawere chamo ko mi oni shinwo kumbe barala shinwo bulu watimna yani koma taxi be datugo ibaye ka fo ko ni o ko tabulo takalaye ka sanga sisama ko kelende bawu mi kalo nono mi no tumbe di oluma no bu mi wasa manshun gazi min bebo majina fini laboratola ikase ka kishu kololoma o nono ko tigela ula o fana bole koy ibaye fana chamuko alisa ayi bamba kumaka aya jira ka foni ko mak taxi na sigilas na delela on iraga jamana kono hakil nanjigi sa 1973 boko ni yo foka na adatuku sa 2019 kakla ka delela kokura mi jouer kalot l'état ani sabaye sa 2023 ki baye ka foko jamande mena konnana nyemo kube kulega de boka nyeshi uluma kerengere niala colonel Asim Goita kata semi e chama joro fanga blo nyamae ko yena bo shogeli mi premier ministre aka wulika joke aka ministre sombe no nyeshimbe izuningo ni jakogoma flage Musa Alassane Diallo aka wulika joke mi barakelo ka hage aka di uma segu konnana daga gunga kuma taxi SA o jabala konnana no ta ka keme gele yayi barakelo bela jele ngoni tege bu kunabi to ko dame ki beta barala keni makama ni here mi ngaga o koni o keme majembele ni wesebe
sɛbɛn min y'a sama ka bɔ le patriote kɔnɔna na Abdurahmane Baba Kuyate ale ka fasiri don bon Traoré hali bi bɛ ko min na o ma ban le soir de Bamako sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Laya Jara a ka kalimu ka di Bakari a ko min ye mandat de dépôt Bakari ba ye k'a fɔ o man di ye Bakari o man di ye i yɛrɛ ka fɛn ye ko chambre combien o ka chambre d'accusation numéro combien est-ce que cabinet 4 tɛ oh ko yene minnu bɛ si kilimu kɔrɔ ko yene olu ta yɔrɔ ye bon Traoré ɲin tɛ bɔ ɲuman na sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye Suala Bayaya Ayidara Bakari ba ye k'a fɔ diinɛtigi don Bakari sirifukɛ don sɛbɛnnikɛla ko Suala Bayaya a bɛ bolo la Bakari o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o tuma k'a ye fɛn fɔ Bakari k'a ni fɛn min fɔli man kan sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana ɲɛmaaw ye wele bila ma min ye décembre kalo kɔnɔna ye Bakari ni ka don dibi la sɛbɛnnikɛla ko a ko Suala Bayaya Ayidara wulila don min na Bakari ba ye k'a fɔ a ɲininkana min y'o dugusɛjɛ bɛɛ Bakari min y'a ka kasokɔnɔsigi Ala y'o latigɛ Bakari u tilala k'a bɔ Bamakɔ Bakari ni ka taa n'a ye Bamakɔ kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Suala Bayaya Ayidara Bakari ba ye k'a fɔ tɔn de b'a bolo min y'a ka tɔndenw ye Bakari u dusukun furugufurugula Bakari wulila k'u jɔ u y'a yira k'a fɔ Suala ka minɛli a ma bɛn u ma nka Bakari an bɛ sariya jamana kɔnɔna la min ye au conseil islamique ye Suala Bayaya Ayidara Bakari i b'a ye k'a fɔ ka danama don Bakari olu yɛrɛ wulila min dossier ye k'a minɛ bolo fila la Bakari janko a kana kɛ maa ko ye min ye au conseil yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ka ko la Bakari ani maa minnu minɛlen bɛ n'u bɛɛ ye diinɛ tigilamɔgɔw ye janko bɛ se ka hɔrɔnya cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye au conseil ka wuli ka jɔ Bakari o kɛra sababu ye min ye Suala Bayaya kanubagaw ye Bakari u k'u bolo da u dusu la ni k'a ko to au conseil bolo sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye Suala Bayaya k'a kelen tɛ a ko maa fana bɛ bolo la n'o tɔgɔ ko Banjugu Traoré ale fana diinɛ wajulikɛla ye Bakari k'ale fana fɛn fɔ ani fɛn mun fɔli man kan Bakari jamana ɲɛmaaw y'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa o maa i bɛ minɛ o minɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i ka minɛ baara kɛ si kana don si ka gasi kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jamana kumaba fɔw ye Bakari ka taa dangari kɛ maa wɛrɛ ka ɲɛnamaya la Bakari an t'o tile la a ko min ye Suala Bayaya Ayidara Bakari min kɔni y'a ka kiiri o bilalen bɛ kalo kura la koyi a ko n'i y'a lajɛ marisi kalo la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Bakari min ye juge yɛrɛ ye sabu a ka juge mun tun tɛ ka gɛrɛ a la Bakari k'a na juge dɔ ye ɲɔgɔn ye a n'o ye ɲɔgɔn ye Bakari a minɛla ko minnu na u y'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye Bakari fɛn minnu kan ka kɛ Bakari u y'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye e ko ɲininkali kunfɔlɔw daminɛna ka ban Bakari ni Ala ni kira sɔnna ma Suala Bayaya Ayidara ale min bɛ bolola kabini décembre kalo kɔnɔna la Bakari a bɛ sɔn ka jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ min ye marisi kalo ye ka taa ɲininka dalakan na Bakari fɛn minnu fɔra nɔfɛ Bakari a ye fɛn minnu fɔ n'a yera sariya kɔnɔ gasi la Bakari ba ye k'a fɔ u bɛna t'u sigi a kuma kɛnɛ kɔnɔna la Suala Bayaya Ayidara Bakari min y'a nɔfɛbaw ye u y'a yira k'a fɔ u bɛ Suala kɔ bi u b'a kɔ sini Bakari janko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka hakɛ to cogo min na ni k'a labila ka na ka denbaya la a ko an bɛ don min na ko bi jamanakuntigi y'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la a ko bɛɛ ka ɲi ka minɛn kɔnɔ n'i bɔra i ka minɛn kɔnɔ ka don minɛn wɛrɛ kɔnɔ Bakari bɛ gɛlɛya ta min ye sanfɛ foli ye a y'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la min ye Bamakɔ tigiw ye ka taa bila diinɛ tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ justice bɛ baara min na bi a bɛ k'a kɛ jamanadenw de ye ni jamanadenw y'a faamu cogo la Bakari lafiya bɛ na jamana kɔnɔ kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don soir de Bamako ka fara Laya Jara kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le reporter maa min olu fana y'a sɔrɔ min anw ka masakɛ yɛrɛ dagayɔrɔ n'o ye présidence ye o cellule communication o y'a sɔrɔ o bolo n'i y'a ta k'a lajɛ min anw ka armée malienne ye forces armées maliennes n'an ko fama olu ka san 67 sɔrɔli o ɲɛnajɛ o baaraw bolo da la ka bɛn sibiri ma janvier kalo tile 20 san 2024 wa n'i ye ko ninnu lajɛ kɛnɛ bonya minɛn kun t'an bɛ ka di cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye wa n'i y'a lajɛ fana a kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ cɛmancɛ fangabulon ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Maïga fo ka taa se min ye colonel Maliki Diaw ye président du conseil national de la transition ani min ye ministre d'état de l'administration territoriale de la décentralisation porte-parole du gouvernement n'o ye colonel Ablaye Maïga a fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani yɛrɛ faso Maliba a dɛmɛbaw n'o y'an ka partenaires ye a n'an terilakaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ waasa kɛnɛ ye ka se k'a dawulatigiya
ka sankɔrɔta n'i ye ko ninnu lajɛ kɔrɔfɔ ninnu baara daminɛna ni fɛn min ye fasiri kɛ b'a ka fɔ la o de ye président selen kɛnɛ kɔnɔ min jeune militaire o dagayɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka a fɔ revue de troupe o de ye ka tɛmɛ sɔrɔdasiw ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ tenunw denw bɛ ka ɲɛ wa berew jɛngɛn bɛ ka ɲɛ wa marifaw minɛ cogo i y'a dɔn a ka ɲi wa i b'o dɔn n b'o dɔn cogo di a kanu de tun bɛ n na n tun bɛ fɛ ka k'a ye ala bɛ k'o dɔn koyi parce que ne bɛ cogo min na sisan n kun bɛ sa ka sɔrɔ sa waati kana siga n dɔgɔmo dɔ i la ala de m'a latigɛ ala ye min latigɛ i wasa don la o ye kuma mugu in de ye i wasa don la bɛɛ n'i dakan don tɛmɛna ye Bajabate min ye colonel Assimi Goïta ye a ye revue de troupe lajɛ ni de ka tɛmɛ sɔrɔdasiw ɲɛkɔrɔ n'o ye finitigilakaw ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye faso yɛrɛ jɔnjɔn ye éminent national ye o kɔni o fɔra bɛɛ lajɛlen ye an wulila k'an jɔ o fana tɛmɛlen kɔ i b'a ye fana k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔna na ko caman bakɛla ye ko minnu bɛ yen n'o bɛ maanifin hakili minɛ a b'i jigi sigi min ye anw ka sanfɛ kɛlɛkɛlaw ye armée de l'air o pankulu olu kɔni k'u yanga fiɲɛ sanfɛ ka tɛmɛli daminɛ maanifin n'i y'a ye n'a sɔrɔ i jigi kun warolen don i jigi bɛ sin ka sigi ten wa n'i ɲɛji b'a la ka jigi i ɲɛji bɛ sin ka jɔ ten tewu n'i ye Mali kɔnɔ maa ka kasi bilen mɛ min f'i ɲɛnɛ jɔn ko ala fɛn min kɔni bɛ anw bolo bi finitigili kunda i b'a ye k'a fɔ an jigi sigilen don ne y'o f'e ɲɛna yan o waasa k'an ka monter en puissance ni k'a sabati an bɛ taa kɛlɛbaga dɔ de ma ndo nge dusiri ka kalan dɔw sigi tɛ calcul bɔ la nin ye ni garisa joué la n'olu ka score kɛra min ye anw bɛ passe a kɛra ko wɛrɛ sa dɛ ni maa nana baga i ma m'o f'i ma nka i sigilen kana taa baga maa ma dɛ n dɔgɔ o tuma b'i deli diɲɛ don ka ca anw dun bɛ min kɛ fɔlɔ dɛ dɔw de bɛ k'o kɛ bi a bɛ ɲɛ o ni maa ma sa ko bɛ juru b'i la ni maa ma sa dɔnkililaw ka kuma ko bɛ juru b'i la sige ni ala ma kɔn ka bilakɔrɔ kɔni fa diɲɛ don dɔ a tɛgɛ bɛ da magama n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye o baaraw bɛɛ lajɛlen baalen kɔ min ye anw ka sɔrɔdasilakaw ye olu fana ye défilé daminɛ défilé o bɛ taa kuncɛ min na o de ye maa dɔw bɛ yen k'olu k'u wale ɲuman dɔn minnu ni donna fasoko la civil kunda ani finitigi kunda i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛma ale yɛrɛ a tɛgɛ ye dɔw ka médaille ni k'a don o disi la maa dɔw fana bɛ yen olu kɔni jansa la ni médaille ye hali n'a sɔrɔla u fatula a dila u kɔmɔw ma o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye finitigilakaw ye a ye bonyamasegi ta ka ɲɛsin u ma u bɛ baara min na u ka dɔ fara cɛsiri kan jamana in bɛ dangan min na bi bɛɛ lajɛlen de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i kɛra wajulikɛla ye o e k'i to i ka wajuli kɛnɛ kan n'i kɛra sɔrɔdasi ye jamana kan marifa kan ka ta ka jugu kunbɛ cogo min na e k'i wasa don o la wa n'i yɛrɛ kɛla kumakɛla ye kuma i k'i to i ka kuma cogo kɔnɔna na i kana bɔ kuma minɛn kɔnɔ baara in tɛ taa makama ni sariya minnu kɔ kana bɔ o kɔnɔna na a ye da doni na ni ka ɲɛfɔli kɛ wa a y'a jira fana min ye fasirikɛla ye k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye i n'a fɔ laadalako la a ma ɲinɛ koyi min ye chèque géant ye miliyari 6 a y'o ta k'o di anw ka sɔrɔdasiw ni mugutigi kɔrɔw olu ka ministre ma n'o ye colonel Sadio Kamara ye o ka ta ka di u ma min bɛ bila direction du service social des armées o ka bolo kan o fana chèque individuel olu fana dila wa n'i y'o fana lajɛ min ye anw ka jamanakuntigi ye n'o ye Camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ nin kɔni nin tɛ u ka maa minnu fatula nin t'u ni sara ye koyi jɔn ko ala ni sariya taara jamana ɲɛmaaw fɛ wa a bɛ labato min ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ni hakɛ min ka kan o ka ta ka ni ka ɲɛsin ma wa n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa bɛ se k'a fɔ 20 janvier jɔn ko ala a kɛra wasa ye a kɛra nimisi wasa ye wa fo Kidali min ye munumunu salo ye sɔrɔdasiw de bɛ munumunu salo la yen kɛnɛ kɔnɔna na 20 janvier don min kɔni n'an kun fɔ maa b'a ma san 10 ani kɔ nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ le reporter kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ présidence la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye
Boje bose ne ko bala cogo Bo Traoré ni togoma ma jɔ bolo FIFA fana tɛna jɔ l'indépendant maa min sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Mohamed Aïdara Chérifoka ka kalimu ka di Bakari a ko min ye jɔ kun farancɛ mun tɛmɛna Bakari ba ye k'a fɔ Mali cɛba politique maa belebeleba dɔ n'o ye général Moussa Sinko Kulubali Bakari ale bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ Bakari o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ye tɔn min sigi n'o ye Ligue démocratique pour le changement Bakari ale ka san 6 sɔrɔ o ɲɛnajɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye général Moussa Sinko Kulubali Bakari a nisɔndiyalen Bakari ba ye k'a fɔ a y'i sigi kɛnɛ kan Bakari ni ka nin don in ɲɛnamaya Bakari jɔkun tɛmɛnen yan kɔrɔ min ye général Moussa Sinko Kulubali Bakari a y'a yira k'a fɔ min ye a ka tɔndenw ye a b'u fo k'u waleɲuman dɔn Malidenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye jamana ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo Bakari ba ye k'a fɔ bolodengɔnni kelen tɛ bɛlɛ ta Bakari waati mun sera sa o de ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ Bakari janko jamana a bɛ se ka kan ta ye pɛntɛn kelenw général Moussa Sinko Kulubali a ko ale ka tɔn sigira min kama Bakari o de ye politique baara ye a ko ni politique fɔra i bɛ jamana mara ko fɔ Bakari olu kɔni labɛnnen bɛ ne ka jamana mara a ko min ye jamana ni jamanadenw y'a ta ka d'olu ma Bakari jamanadenw sigilen bɛ ka fɛn minnu makɔnɔ Bakari ka dala k'a fɔ ko jamanadenw b'a y'u ɲɛ na Bakari o kuma ko dalafɔli tɛ ale ye jamana in dɔn ka dɔn nakari ye min ye jamana in mago bɛ fɛn mun na jamana gɛlɛya mun bɛ jamana in kan Bakari jamana in kan k'a ɲɛsin fɛn mun ma ale Moussa Sinko Kulubali k'ale y'u bɛɛ lajɛlen ɲini k'o dɔn gɔnzan tɛ ale bɔra fini na ni k'a ta kɛ politique ye Bakari k'a ka dabali n'a ka fɛɛrɛ b'a bolo wa min y'a ka taabolo b'a bolo Bakari ka hakilinaw b'a bolo wa ko hakilina jɛlen général Moussa Sinko Kulubali Bakari a y'a yire k'a fɔ ale ka tɔn in sigira min kama Bakari o de ye gɛlɛya de bɛ politique ko kɔnɔna la min ye politique hakilina kura taabolo kura yɛlɛma kura Bakari ni maa tɔw y'u pan min kunna ka se k'o yira jamanadenw na min tɛ kumamuguba fɔ ye kɛwale lakika général Moussa Sinko Kulubali Bakari a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ a k'u dɔɔnin don ko ye a ko n'i y'a lajɛ mara kɛcogo juguya kalanko kɛnɛyako lakanako Bakari ni ka taa bila jamana yɛrɛ mago bɛ yɔrɔ salenba minnu na Bakari ni ka taa bila jamana yɛrɛ bɛ se ka ɲɔn cogo min na ka ɲa min ye denmisɛnw ka baarako ye ko nin de ye jamanaw la gɛlɛma kumabaw ye sɛbɛnnikɛla ko général Moussa Sinko Kulubali a ko min ye transition ye Bakari n'a waati jara kojugu a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛyaw bɛ caya a ko hakilina mun bɛ bi o de ye joona an ka bɔ transition kɔnɔ général Moussa Sinko Kulubali de y'a fɔ dɛ Bakari an ka bɔ transition kɔnɔ Bakari kalafili ka labɛn Bakari sabu n'i ye jamana yɛrɛ lajɛ kabini Mali kunu fo bi a ko bɛɛ jɛ fanga démocratie bɛ Mali kɔnɔ a ko ni kuma sigira Bakari ba ye k'a fɔ jama fangirima bɛ taa yɔrɔ min na a ko o de ye démocratie taabolo ye olu ka hakilinaw de bɛ ta ka baara kɛ n'o ye a ko o b'an ka jamana in kɔnɔ kabini kunu yanni nansaraw ka démocratie bɛ don Mali kɔnɔ nansaraw ta min nana o de ye an ka taa kalafili kɛnɛ kɔnɔna la ni min ka jama cayara jamana bɛ labila o ye o kɔrɔ tɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka jama ma caya Bakari k'olu bɛ kɛ dɛnkɛrɛfɛmaa ye bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ ni k'i bolo di ɲɔgɔn ma Bakari ne ka jamana ka hakilinaw sabati général Moussa Sinko Kulubali Bakari a ko min ye kalafili ye jamana marabaw de kan ka hakili t'o la joona Bakari ale yɛrɛ ye sɔrɔsi ye général do Bakari min ye jamana a ka lakana ko a b'a dɔn a ko dɔ kɛra ko ye nka hali bi min ye gɛlɛyaw de dadalen bɛ ɲɔgɔn kan n'a ma bɔ transition kɔnɔ k'olu tɛ se ka ɲɛnabɔ a ko min ye Mali n'a ka filani teriw ye Bakari min y'o bolo di ɲɔgɔn ma jɔlen bɛ baaraw caman de bɛ minnu jɔlen bɛ a ko jamana mago bɛ min na bi o de ye ninakili kura ye ale général Moussa Sinko Kulubali ale b'o fɔ ka nɔgɔ b'o la Bakari ko ni maa minnu ye kuma dɔw fɔ i bɛ kɛ fasodenjugu ye a ko an ko hakilina bɔ yen Bakari n'i ye jamana lajɛ ko bɛɛ n'i ka hakilina don maa min mana kɛ hakilina ta k'a di Bakari ko kana minɛ yecogo jugu la ni k'o kɛ fasodenjugu ye a ko bɛɛ lajɛlen jamanadenw de ye Bakari bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i ka taabolo don wa bɛɛ n'i ka dɛmɛ sira don sɛbɛnnikɛla ko général Moussa Sinko Kulubali Bakari a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye kalafili ye Bakari o de ye olu fɛla ko ye an ka se ka bɔ kɔnɔna na i n'a fɔ min ye jamana lakanani baara minnu bɛ yen Bakari jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ min kɛ Bakari k'a tɛna se ka bɔ malidenw kɔnɔ wa k'ali sini ma Bakari ko ji bɛ da sana kan an ka jɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Bakari baara min kɛra jango a kana don kalama la an ka jɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma Bakari janko Mali a kana se ka kɛ jugu sago ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Aïdara Chérifokɛ ale ka sɛbɛnni don Mohamed Aïdara ka fara indépendant fasɛrɛjɛkulu kan Bɔjɛba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Nouvelle Horizon Mahamani Touré nin y'a ka fasiri ye Mahamani ko
ko mi on ga 20 janvier ambo o muya na wati mina 20 janvier kunjele ko o duguje no bena janvier galo tele muga ani kelema san 2024 ibaye ka fo kuna funi sanmo jele sorole ko on ga efrindigilagaw o yella ben sabati la yoro mina o deye menaka na alamini bawu akuna funi sorola ka fo mi ye bamanjilagaw ye jatege wale kelaw ulu gungembe ka fere jugumi ni ka o tige jamana faso maliba kama kerengere ni la menaka mara mi ye civil la ka ne finidigilaga nu sela ka dumbe u ba ke kunji ni dafarai no koko ni o hagilna jugumi ndala o fe on ga forces armées malieni ulu fana usomina kuna funi sanuma sorole ko ka to wati mina oni menaka che kilometre bi woro bunyongo ye ibaye ka fo mi ye onga panguru ye ulu ko ni yanga la fiya zambe drone be ola mi ye anga helicopter de combat ye nimbela jele willa ki jo iba fo chekele duma mo ba salo chukomina sanve mo ba ke kunji ni dafarai o ko ni ya allaje uye nyanzoro yoro mi na kerengere nyala ode inaraban oni menaka che o kilometre bi woro bunyongo ye wa uye cheba mi nzoro o kani munumunu salo ko nana ninka abansa barala ibaye ka fo o ye fe dayashi o ma kulo green doye mi ngoni naka wulika jo chejugu akela sabu ni ga machama nika olu daji bawu ni allaje eta islamique au grand sahara anga mako AGS mi ngoni ni abe dayashi nika okofo ale ko ni gumbala kani wole ya chejugu de ke onga jamana koronvelala ka jigi chamanja bolofe ga ko ni ndoni ngama décembre galo afa mi janvier galo le muga anikele ndemele san 2020 gadi akone abana sabarala bada ako bawo bajira ka fo abe shula atenye na mala mi Abdul Wahab Ould Sogibe aledu mi aka nofema mata ani sabaye nunu vana fara ga fara aka ulu ko ni belejele ngoni ubela arabi ni fe mi mbala ni dine kodo ni dine kote ulu no do melega o fanve mi fasirikelai no e Muhammad Touré Muhammad ya jira ka fo ni mi ngoni bara bole flega keni mi iya dagalie yalmani dina do fara ga jigi waro kawa bawo a jigi sigi me ni chekumba nununga nunun belejele ngoni kumbe ka chiku dafara onga forces armées maliennes be ni ko nunun laje nunun ngoni ute sege ute yira ga fo mamunu ni danga be uko ni obana fere tige wati abeta ke jigi waro bawo mi onga jamanai forces armées maliennes ube danga minabi minen min be ubolo ani ublambe makama min ngono operation keletigi o ye kele bolo mi ba do wa ale de be wuli ga ta turisi nyine alna be ka banogola ka mine ka kunji ga dafara wala maka halagi akona ta da madiya ka ko be nimbela jele ngoni mblambe singa keletigi ale ko ni be barala abe ni mbara nunu na abe wati jambo bawu mi yeni majugu bayin vali no e dayashi gani representai Abdul Wahab Ould Sogibe anaka mata ani saba nunu ngani nzoro la onga panguru kelege panguru ve ka ulugu daji ma chama be e ko lu mabuli ninga sigi ko sigi beleda ninga tu da Mauritanie wa nunu chama be ni ulugu tambu yere soro la zone des trois frontières no de Burkina Niger Faso Maliba ulu jamana saba o danja gonnana ka ke yere soko ke mawbe fa jugu mi ye civilio mi ye finidigila kayo wolo malitala uvei woni doni ngama ngame ga hadilna mi nda janvier galot le mugani ngele ndemele san 2020 gadi ake atilu dale ba fo ngoyo ni wesbe sebe na ya sama ga bon nouvelle horizon konnana Muhammad Touré aga fasiru bortrawre ni mami yi fayira la ni ki ke Mali armée kambi ituko ko shu o mami tajibi fanfe o pepe Jeka pub kaka firfan la kodon Boje wate jongo ala super biton ambe ufo jongo ala ogani voliduma 1983 eche rasulika dogo na me foli alamo la me wa fogad la sisi nego bala siko beti ndoko bogari ima foni tiete minye korolon ye angatu ka jida usenaka obato amita sira chamandon soir de Bamako mami sebenike atoy ko laya jara bogari ako minye bamancha wale ibai ka fo alibi akulugolo lembe anga jamana enkono sebenigala ko ako anga tanga mararo folola no ye kaye sebenigala iraka fo janvier kalo klem mugan ka duguja mugan kelen shu bogari minye kayi ibai ka fo mado yira bogari
bogari dunanjigi lotali dɔ la bogari u donna lotali kɔnɔ u kɛra siganama ye o yecogo la sɛbɛnnikɛla ko kabini u donna ka ban maa minnu bɛ baara la ye bogari ba ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sina ka bali ka siran ten bogari kunnafoni sina ka bɔ k'a di ba polisilakaw ma k'a yira k'a fɔ ni lotali masina o tuma a ye na maa dɔw nana sisan u nana chambre ɲini na bogari u bɛ fɛ ka don k'u da nka u ye ɲɛna ye siganamɔgɔw ye bogari polisiw m'o bila dakirinda la min ye kayi directeur régional ye i b'a ye k'a fɔ ale sina ka wuli k'a jɔ joona bogari a ka cɛdenw k'u lawuli u sina ka wuli ka don lotali kofɔlen kɔnɔ hali ni lotali tɔgɔ ma sɛbɛn sɛbɛnni na bogari u sina ka don dɔrɔn bogari yɔrɔ min fɔr'u ye u sina ka taa da kongo ka don so kɔnɔ bogari maa minnu tun bɛ u tun ka ca kosɛbɛ bogari yanni polisiw bɛ se u bɛɛ lajɛlen purukutu kɛ fo maa kelen u sɛmɛna u bolila ka taa u sɛmɛna u yɛrɛ kɛra dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bogari maa kelen mun kɔni ma se ka dan kɛ o tɔgɔ ye ko Amadi So fulakɛ don bogari ba ye k'a fɔ Naranka don bogari ale fa ye Sidi So a ba ye Aminata So ye bogari sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ u ye tɛgɛ ta ka da o kan bogari u bɛ minɛ tuma min na a tun bɛ so min kɔnɔ bogari ba ye k'a fɔ saki belebeleba dɔ tun b'a bolo bogari u y'o saki belebeleba siɲɛni dayɛlɛ min ye saki misɛnnin 3 ye bogari o tun b'o kunna ye min ye PMU ye n'o ye PMU Russie AK-47 bogari o kelen yera kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bogari o tuma tɛmɛ ka bɔ yen min ye AK-47 min ye a chargeur ye bogari ka taa bila 111 munitions bogari bali 111 o yera saki kɔnɔna la bogari o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye téléphone portable 4 o yera saki kɔnɔ bogari ba ye k'a fɔ sina ka fulakɛ minɛ n kɔnɔ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko maa kofɔlen n'o ye Amadi So ye hakili lajiginna bogari maa minnu kɔni tun kɛra sababu ye ni ka taa dangana jugu ta ni ka bewa sɛgɛrɛ bogari Sadiola marabolo la i b'a ye k'a fɔ bolo tara ka da ka san 2021 bogari min ye o banbanciya wale yɛrɛ ko Amadi So k'a tun b'o fɛnɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye tiɲɛnikɛla nin ye banbanci kule de ye bogari nin ye maafala ye a ko a minɛlen filɛ nin a dɔnko la a ko a jɛɲɔgɔn minnu n'olu ye dan kɛ min ye ba polisilakaw u bɛ k'a ɲininka bogari min ye nkalon kɔni k'o ba da fo tiɲɛ i b'a ye k'a fɔ a b'o de tigɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko bogari a ko an bɛɛ lajɛlen k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la bogari min ye nin dunanjigiso in ye ni maaw tun ma ninnu ka kibaruya di polisilakaw ma a ko k'a tun bɛ kɛ tiɲɛni belebeleba ye a ko ni maaw ma ye ni ɲɔgɔnna i ka yɔrɔ la bogari i ka kɛ jamana lakanabaa ye i ka kɛ jamana kanubaa ye bogari i ka kibaruya ta k'a di lakanabaaw ma minnu ka surun i la o bɛ kɛ sababu ye e bɛ se ka kisi i balimaw bɛ kisi i ka jamana bɛ kisi n'o tɛ n sen t'a la a dɔ bɛ dɔ la n'a tɛmɛna i dɔnyɔrɔ kan bogari i lama i bɛ nimisa kɛnɛ kɔnɔna la a ko min ye kayikaw ye maa minnu ni kibaruya lase polisilakaw ma bogari u kan ka fo k'u waleɲuman dɔn u ka fasoden ɲumanya hakilina la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Laya Jara ka fara soir de Bamako kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔjɔbate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant maa min taara ka taa ko ɲɛɲini o de ye Musa Bilali Esidi Beye Musa ko ko min ye sanu ɲini yɔrɔ min n'o filɛ nin ye Kangaba cercle kɔnɔna na n'a bɛ wele ko Kɔbadani ko dama a ma firi maa 59 da la wa bawo ni hakilina ye ani ni kunnafoni dumanba tɛ bawo min ye gendarmew ye tɛgɛnkɔni sin bɛ olu de la ka sabu kɛ anw ka jamana ɲɛmaw o ye wuli ka jɔ kɛ waati dɔw la waasa nin yɔrɔ kofɔlen a bɛ se ka datugu cogo min na bawo dugutigi ka taa se a ka kankɔrɔ sigi ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ duguden foyi tɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na Kɔbadani o dugu kɔnɔna na ko min bɛ taa sanu ɲini nin sanu ɲini yɔrɔ in na min ye maa ɲɛyɛlɛkew ye anw ka jamana ni jamana wɛrɛ minnu tɛnkun bɛ ɲɔgɔn na o maa ɲɛyɛlɛkew n'o ye dunanw ye olu de bɛ na ni ka na dugu in dugu jukɔrɔla ni ka se k'a woba k'u bɛ sanu bɔ wa min kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ gendarmew olu kɔni tɛgɛnkɔni sin bɛ u la bawo min ye Musa Bilali Esidi Beye a y'a jira k'a fɔ a ye dugu sigibaa dɔ ɲininka olu ko min ye ni nana k'i bɛ jigin dama na ni sanu ɲini mansin t'i bolo min ye gendarme ye o ka sariya sigilen bɛ yen nin yɔrɔ Kɔbadani kɔnɔ a bɛ fɔ k'i ka 400 sara o 400 o ye tile o tile n'i kɔni nana baara la yanni i ka don dama e sen ka ta ka don dama dingɛ kɔni kɔnɔna na e bɛ 400 di gendarme ma wa ni sanu ɲini mansin bɛ min bolo a kɔni o wari o b'a minɛ 2000 ka taa se 3000 ma 10 000 à 15 000 francs CFA e b'o de sara tile mumɛ na yanni su ka ko dugu ka jɛ ko kɔrɔ ka dɔ wɛrɛ di min ye dugutigi ye n'o ye samaya dugutigi ye
lasini jawara ale y'a jira k'a fɔ nin taabolo min filɛ nin olu ye nin kɔrɔfɔ fɔ ka dɛsɛ k'a fɔ an ka jamana marabaw ɲɛnɛ finitigilaka minnu bila bɛ k'u ka nin dama ye ni ka se k'a kɔlɔsi a fɔra ko maa kana jigin ka sanu bɔ dama ninnu na min ye gendarmew ye k'u ka nin taabolo n'u ka waleya cɛjugu ɲɛmaw u ka wuli k'u jɔ waasa nin waleya cɛjugu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na min ye lasini jawara dugutigi n'o ye samaya dugutigi ye a ka kankɔrɔ sigi n'o ye Bakari Keta Bakari ko bibi ngoni na baara cɛjugu in n'o ye dama in firili ye a baaraw bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ janvier kalo tile 19 ka bɛn juma ma juma tɛmɛlen san 2024 wa n'i ye ko in lajɛ min ye ni maa ninnu ye maa 59 olu kɔni dɛsɛla ka wɔgɔbɛ ka bɔ dingɛ ninnu kɔnɔna na min kɔni gendarmew b'a la ka fɛɛrɛ min kɛ o gendarme kelen minnu n'olu bɛ o site sanfɛla la n'o ye Kɔbadani ye u b'a la ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye sabatɔ ninnu ye u bɛ se ka se u somɔgɔw ma cogo min na waasa hakɛ n'o ye maa sata hakɛ ye o hakɛ o jɔnjɔ o kana se ka dɔn u b'a fɛ ka bisi baasa dɔ kunnafoni ni jate la wa n'i y'a lajɛ min ye dugutigi ka kankɔrɔsigi n'o ye Bakari Keta ye a ko min ye ntɛnɛn tɛmɛlen ye n'o ye kunungo ye maa 28 o y'o de bɔ bɔgɔ dugumana na k'a tɔbaden de bɛ yen fasirikɛla n'o ye Musa Bilali Si de bɛ yen a ko n'i sela yen i b'i nu minɛ bawo adamaden tolili kasa o ka bon kosɛbɛ a suma ka bon bawo min ye fiɲɛ min b'a la ka ci bibi na dama firilen kɔfɛ maa bɛɛ lajɛlen hali n'a sɔrɔla maaw bɔra ko dɔw bɛ bɔgɔ jugu ma halisa wa min ye faraɲɔgɔnka jɛkuluba min bɛ n'a bɛ wele ko Fédération nationale des orpailleurs du Mali an k'a ma ko FENOM o ɲɛmaaba n'o y'a président Seydou Keita ani a ka danga n'o ye Abu Jawara ni Burulayi S Dumiya ye olu kɛ ka kunnafoni sɔrɔ o wulila ni k'u kunda Kɔbadani kan ka taa min ye bonyamasegi ani foli ye ka ɲɛsin banbaatɔw ma o taar'o kɛ dugutigi n'a ka kankɔrɔsigiw la wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la gendarmew ni garde minnu b'a la ka nin waleya cɛjugu kɛ k'a fɔ dama datugula olu bɛ k'u ka wari ɲini sira dayɛlɛ Kɔbadani kɔnɔna na n'o de ye ka maaw bila ka don dama kɔnɔna na wa diɲɛ don o don 400 fo ka taa se 2000 3000 ma k'o sara waasa maninfinw i ka sira d'u ma u ka don dama kɔnɔ ka t'u yɛrɛ faa o ka dabila nin kun ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔ Musa Bilali Si de bɛ ale ka fasiri don Bakari Traoré fɛn banbali jate dɔn Bakari kunnafoniw tun b'an bolokɔrɔ nin bɛ fu siri o dan na waleɲumandɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Bakari sabu n'i y'a mɛn ko radio i b'a fɔ k'a lamɛnbaa Bakari lamɛnbaaw de bɛ galabu don an na Bakari ni ka n fari foni baara in ka kɛ cogo min na